Mali nana ka sira fura ka jɛ passe Afrique bɛ ka avancer bi a ka bon hakili ma an bɛ waati min na komi bi Bazoum bɛ k'i bo kɛ palan kɔnɔ Bazoum y'a bila Bazoum y'a fili ka Niger cɛ ani muso denmisɛnnin mabakɔrɔ mɔgɔ minnu ye wuli ka jɔ kɛ ka Bazoum bɔ fanga la an ka foli bɛ aw ye an ka dugawu bɛ aw ye Ala kana'aw jugu ntanya mais Ala kana'aw jugu se aw la an bɛ don kunu ko min kɛra Niger an bɛ don o kɔnɔ n'an bɔra yen nɔ i y'a faamuya b'a la min ye Sadio Kamara Américains ye molobaliya min ta ka ɲɛsin Mali ma an y'olu fana bila o place la bonya ani karama kɔnɔ n'an bɛ taa an bɛ se voilà n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ min ye Sogɛl Kokala Mayiga min ye a dɔgɔkɛ n'o ye Kader Mayiga bɔra mɔgɔw tun bɛ ka kuma minnu fɔ Sogɛl ma a bɛ $70 ta pititi patata Kader bɔra ko o tiɲɛ da bɛɛ lajɛlen tulo kan an bɛ Kader kumakan k'a la ni Ala na kira sɔnna bɔ Fanta Sise ka ko i y'a faamuya b'a la kunu Prince Diallo ɲininkara ale taara panpan komi tinɛni ka taa yɛrɛ bila tulu kalaman kɔnɔ Barno Gambe avocat ta k'a d'a ma bi ne y'a fɔ mɔgɔ fɛn fɛn ma bɔ nin dangaden ninnu kɔ malo b'a kɔfɛ bilahi ninnu tɛ se ka ko dilan wa n'o kɛra mɔgɔ fɛn fɛn fɛ barika bɛ ban u mana tugu mɔgɔ fɛn fɛn kɔ e tɛ don ta la i ma Prince Diallo ninnu ya i nana Asimi ninnu fasa da i tun bɛ ka monter puissance la mais ninnu ka tila ka tugu e kɔ a kɛra kumasulu ni fɛnw ye mais an bɛ dugawu k'i ye Ala ka barika don i la ne balimaw an sigikun fɔlɔ o ye an ka président a taara Irisi jamana kan a ɲuman sera an bɛ dugawu k'a ye Ala ka segin n'a ɲuman ye Asimi Koyita a ɲuman sera Irisi jamana la an bɛ dugawu k'a ye Ala ka segin ni a ɲuman ye Ala kana basi foyi k'a la an b'a daminɛ n'an faso ye o de ka gɛlɛn anw bolo ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan jigitugu masa a ɲuman sera Irisi jamana ba jigintɔla ye an bɛ dugawu de k'a ye Ala ka segin n'a ɲuman ye Ala kana basi foyi k'a la an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ don Niger kɔnɔ min ye Bazoum min tun bɛ ka terroriste mara Niger tun kɛra terroriste marayɔrɔ de terroriste bɛɛ tun bɛ na ɲɔgɔn dalajɛ Niger de kɔnɔ alhamdulilayi rabil alamin Niger population y'a faamuya Niger sɔrɔdasiw y'a faamuya o ye Bazoum ta ka bɔ a place la parce que ni Bazoum ma bɔ a place la Afrique tɛ jɔ kuma ma se Niger ma i bɛ k'i fɔ k'i waleɲuman dɔn i y'a faamuya b'a la ni Bazoum ma bɔ a place la Niger tɛ jɔ o don ne ye video kɛ yan ka Bazoum danga ka CEDEAO bɛɛ danga ka ɲini Afrique population fɛ ka ɲini an ka sɔrɔdasiw fɛ CEDEAO ɲɛmɔgɔ fɛn fɛn bɛ u ka solution ɲini u ka ko la même pas une semaine Bazoum bɔra place la anw da man ɲi dɛ ne y'a fɔ yan ko anw da man ɲi dɛ ne ye CEDEAO danga o don ka tila ka Bazoum cancanya Bazoum filɛ nin ye o taara Jiwoyo fɛ Bazoum coup d'état kɛra a la kunu i y'a faamuya b'a la a yɛrɛ ka garde corps nɔfɛ a yɛrɛ ka garde corps y'a minɛ i y'a faamuya b'a la k'a bila kɛrɛfɛ k'a siri k'a bila soni kɔnɔ an b'a fɔ ko alhamdulilayi rabil alamin nin ye terroriste ko bannen Afrique pewu nin ye ko nɔgɔyalen Mali bolo i y'a faamuya b'a la a ka bon hakili ma bilahi ni nin kafiri tun ma bɔ Niger kunna anw ka nin terroriste ko kɛlɛ a tun tɛ ban sisan mais nin bɔlen filɛ Niger kunna an bɛ dugawu kɛ mɔgɔ ɲɛnama ka na Asimi ɲɔgɔn ka na Ibrahim Traoré ɲɔgɔn ka na Niger kunna n'o kɛra jihadiste ko ni terroriste ko a bɛ ban Afrique pewu parce que ni anw y'u bunte o tun bɛ taa Niger de i y'a faamuya b'a la n'an ye Français gɛn o bɛ taa Niger de n'an ye juguw gɛn o bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ Niger de u jigi dalen tun bɛ nin kafiriden de kan n'o ye Bazoum ye Bazoum bɔra fanga la an b'a fɔ ko alhamdulilayi rabil alamin nin ko in kɛra ka ban nin ko in ɲɛnabɔra ka ban nin ko in jɔra ka ban i y'a faamuya b'a la Afrique avancera ka ban wallahi Ala bɛ ko min na a tɛ tiɲɛ hali bi an bɛ Ala deli min ye Tchad fana ta ye Tchad sɔrɔdasiw ka wuli o fana kama k'o bɔ pouvoir la n'o kɛra dɔrɔn o y'an tagalen ye ni Tchad fana ta bɔra yen ka fara Bazoum kan dɔrɔn o ye ko bannen pewu an bɛ dugawu de kɛ Ala ka nin jugusago den ninnu bɔ Afrique kunna CEDEAO bɛ ka ban dɔɔni dɔɔni CEDEAO bɛ ka dɔgɔya dɔɔni dɔɔni CEDEAO bɛ ka ban dɔɔni a lagasa ninnu walahi fɛn bɛ yɛlɛ o la ɲin tɛ fɛn min t'a kɔnɔ k'Afrique ka t'i sigi ko barika bɛ terroriste la ka tɛmɛ ale ka sɔrɔdasiw kan n'o ye Bazoum ye ne ma nin ɲɔgɔn lagasa ye o
ka taa suraka ta Libi ka n'o bila Niger kɔnɔ mais ko a tɛ se ka fɔ ka ban quoi. O de la o don ne y'a danga quoi. Même pas une semaine walima 2 semaines ne ye vidéo kɛ a CEDEAO kun fa kun. Bazoum mɔgɔ 4 ou mɔgɔ 4 de taara ɲɔgɔn dalajɛ o don. Bazoum b'a la, n y'a faamuya la. Togo Patrice Talon, n y'a faamuya b'a la. O jamana 4 de Nigeria olu de taara fara ɲɔgɔn kan ko bɛna jakulu dɔ sigi ko ka Asimi ninnu bɔ yen. Ne ye o danga don o don hali a ma mɛn. Hali a ma mɛn. Bazoum filɛ ne ka bɔ a place la. Kafiri molobali ala jugu k'a ka armée la gosi k'a di jugu ma. An ka Bazoum kumakan lamɛn fo ala tun ka e kɛ yeko fila ye. Kafiri. A lamɛn que nos armées. Ces terroristes, ils sont plus forts que nos armées. Ils sont plus aguerris que nos armées. Ces terroristes, ils sont plus forts que nos armées. Ils sont plus aguerris que nos armées. Ko turasuw ko barika bu u la ka tɛmɛ ale ka sɔrɔsiw kan. Ko ale ka sɔrɔsiw ko barika foyi t'u la ko nafa foyi t'u la. En tant que président de Niger, ka Niger sɔrɔsi ka bɛɛ lagosi ka bɛɛ lakari ka tila k'a fɔ ko turasuw k'u ka kɛnɛ ka tɛmɛ ale ka sɔrɔsiw kan. U falen don ka tɛmɛ ale ka sɔrɔsiw kan. Nafa b'u la ka tɛmɛ ale ka sɔrɔsiw kan. Mɔgɔ tɛ se turasuw la hali Niger sɔrɔsiw k'u doni jugu u ka turasuw to yen u ka Niger bɛɛ ci u ka Niger faga. E ka nin jɔnden in lajɛ ka taa suraka ta turasuw k'o bila Niger kunna san joli. Hɛrɛ tɛ ka sɔrɔ foyi tɛ ka sɔrɔ. Français u marayɔrɔ kɛra Niger de ye. Turasuw marayɔrɔ kɛra Niger de ye. Waati min na i y'a faamuya b'a la mankan wulila comment ça s'appelle Bazoum tun bɛ fɛ ka sira minɛ. Bazoum tun bɛ fɛ ka sira minɛ waati min na. Américains wulila ka boli ka taa Bazoum fɛ. Français u bɛɛ taara tuguni k'a bila fili kɔnɔ. Sinon tuma dɔ la a tun bɛ fɛ ka réveiller. A tun bɛ fɛ ka bɔ ko kalama. Mais Amérique y'i sen fa ka taa yen nɔ. France y'i sen fa ka taa yen ka jugusago in bila jɔnya la tuguni. A kɔ filɛ nin ye. N'i kɛra i ka jamana kɔnɔdenw fɛ u bɛ k'i fɛ. N'i banna o la u bɛ ban i la. Fanga bɛ peuple de la, fanga bɛ i y'a faamuya b'a la jamana kɔnɔdenw ka laɲini de la. Mɔgɔ si tun tɛ e fɛ Niger kɔnɔ i tun bɛ komi samiya bo. Bilahi ne tun bɛ fɛ k'a kun ci de kunu quoi k'a faga. Ne tun bɛ fɛ o de ka kɛ quoi k'a faga ka bɔ yen parce que n'i ye mɔgɔ min faga Niger kɔnɔ a ka bon hakili ma. Wa attaque bɛ tile ka kɛ Niger duguw bɛ tile ka jeni a tɛ ku média la ka t'i sigi k'a fɔ. Tiɲɛni min tun bɛ don Niger kun joli min tun bɛ bɔn yen fagali min tun bɛ kɛ yen. Hara ɲɔgɔn tun tɛ kɛ lahara mais bɛɛ da tun sirilen don n'i y'a fɔ dɔrɔn o b'i faga ala ko k'a ban waati sera général min fana bɔra yen a yɛrɛ ka chef d'état-major n'o ye comment ça s'appelle Salifu ye Salifu Modi Salifu o nana Asimi lajɛ ko Niger ni Mali k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma pour que terrorisme kɛlɛ bɛ se ka ban cogo min na Français y'o ye Américains y'o ye o ye Bazoum wele ko nin fana ye mun ko sugu ye. A ka chef d'état-major bɛ taa mun de fɔ Asimi fɛ yen nɔ ko terrorisme kɛlɛ ka ban o ye Bazoum bagabaga Bazoum y'a ka chef d'état-major bila ka tila k'o bila ka taa fɔ Dubaï o waraba chef d'état-major min ta ye sɔrɔdasi bɛɛ ye hali mɔgɔ minnu bɛ e garder o min ta ye o bɛɛ ye o tagalen Dubaï n ka cɛ a ye fɛɛrɛ sigi sen kan ka ko ninnu bɛɛ labɛn o filɛ nin ye ka t'i sɛdɛni minɛ k'i bila kɛnɛ ma. Ala ka barika don ni c'est vrai que mɔgɔ kura minnu bɛ ka na Salifu Modi an bɛ Ala de deli Ala ka kɛ Asimi ɲɔgɔn ye an bɛ Ala de deli Ala ka kɛ Ibrahim Traoré ɲɔgɔn ye an bɛ Ala de deli Ala ka kɛ comment ça s'appelle cɛ tɔgɔ Mamadu Dunbuya ɲɔgɔn ye n'o kɛra an bɛ se an seyɔrɔ la walahi nin bɛ gɛlɛyaba de bɔ Mali ka ko la nin bɛ tɔɔrɔba de ta ka bɔ Mali kan. Nin bɛ hɛrɛ caman de di Mali ma bilahi Mali ka nin kɛlɛ in walahi a gɛlɛya fanba tun ye Niger de ye terroriste bɛɛ tun bɛ dogo Niger de kɔnɔ terroriste bɛɛ tun bɛ bɔ Niger de kɔnɔ ka na Mali attaquer depuis Mali territoire bɛɛ kɛra an ta ye depuis Asimi nana terroriste marayɔrɔ kɛra comment ça s'appelle Niger de ye o ye hali Kidali bila o bɛɛ bɛ ka t'u dogo Niger de ye sufɛ u bɛ na anw attaquer. N'a fɔra ko u ka ɲɛmɔgɔba yɛrɛ minɛna ka bɔ Niger kun na o ye lafiya total de ye o ye hɛrɛ total de ye o ye basigi total de ye nin ye terrorisme kɛlɛ bannen pewu an bɛ dugawu de kɛ masakɛ kura min bɛ na
n'o ye Salifou Modi ye ala k'a kɛ Asimi ɲɔgɔn ye n'o kɛra an bɛ se an sera o la Afiriki jɔra ka ban Afiriki jara ka ban Afiriki bɛna bonya ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan Ousmane Sonko fana bɛ sira la ka na Ousmane Sonko o fana bɛ sira la ka na baara ma ban CEDEAO bɛ ka ban i y'a faamuya b'a la komi ni sida ye mɔgɔninfin minɛ CEDEAO bɛ ka ban dɔɔni dɔɔni a bɛ komi n'i bɛ ka yɔrɔ furan ni bale ye bale bɛ kari cogo min na bale bɛ ban cogo min na CEDEAO bɛ ka ban o ban cogo de la parce que nkalon kɔ ye malo ni ta tiɲɛ de ye Asimi bɛ sira min kan Afiriki bɛɛ y'a faamuya k'a fɔ o de ye tiɲɛ ye Ibrahim Traoré bɛ sira min kan bɛɛ y'a faamuya k'a fɔ o de ye tiɲɛ ye Mamadu Doumbouya bɛ sira min kan bɛɛ y'a faamuya k'a fɔ o de bɛ laban n'i y'i jɔ i jɔyɔrɔ la k'i ka jamana ka hɛrɛ ɲini jamana kɔnɔdenw bɛ tugu i kɔ n'o tuguli kɔ foyi tɛ se i la mais n'i y'i fa di ninnu ma k'i ba di ninnu ma a laban ye kɔlɔlɔ ni tatiɲɛ ni tungala taga de a tɛ kɔrɔbɔ dɛ mɔgɔ fɛn fɛn ninnu dɛmɛ a laban kɛra cogo di mɔgɔ fɛn fɛn i faso labila ninnu ye e bɛ min a bɛɛ ta tiɲɛna Asimi nana san 3 a bɛ Mali kɔnɔ paga hali ka bɔ a nɔ na a tɛ taa yɔrɔ si mais Afiriki bɛ ka jɔ Mali bɛ ka jɔ yaba foyi tɛ se Asimi na foyi tɛ se Ibrahim Traoré la foyi tɛ se Mamadu Doumbouya la n'i ka jamana kɔnɔdenw b'i fɛ foyi tɛ yen voilà nin tun ye Bazoum ka yɔrɔ ye coup d'état o kɛra ka ban i y'a faamuya b'a la mɔgɔ minnu ye coup d'état kɛ olu yɛrɛ bɔra ka annonce kɛ k'a yira bɛɛ lajɛlen na ko coup d'état était confirmé en gros lamɛn. De défense et de sécurité réunis au sein du Conseil national pour la sauvegarde de la patrie, CNSP, avons décidé de mettre fin au régime que vous connaissez. Cela fait suite à la dégradation continue de la situation sécuritaire, la mauvaise gouvernance économique et sociale. Réaffirmons notre attachement au respect de tous les engagements souscrits par le Niger. Nous rassurons la communauté nationale et internationale par rapport au respect de l'intégrité physique et morale des autorités déchues conformément aux principes des droits humains. Fait à Niamey le 26 juillet 2023, signé le président du CNSP. Voilà, aw yɛrɛ tulo b'a la c'est confirmé nin coup d'état in tun tɛ se ka échouer abada parce que Bazoum ka garde corps yɛrɛ o de y'a minɛ mɔgɔ minnu b'a sécuriser olu de y'a minɛ n'olu y'a minɛ ka tila ka bila u bɛɛ tun bɛ sa u bɛɛ tun bɛ faga an ɲa bɛ mɔgɔ dɔw tulo mankan na a ma ɲɛnabɔ dɛ Bazoum ka palais yɔrɔ bɛɛ minɛnen don dɛ Bazoum lafiyalen bɛ yen ka cɛ minɛ ka tila ka bila n'o kɛra mɔgɔ minnu y'a minɛ ka tila ka bila u b'olu bɛɛ faga ni président minɛna ka ban non foyi tɛ se k'a ka coup d'état bali ni coup d'état bali dɔrɔn président yɛrɛ bɛ sa ni coup d'état bali dɔrɔn président yɛrɛ bɛ sa ni président kɔni minɛna tɛgɛ la n'a ko k'a bɛ taa président sauver mɔgɔ minnu ye président minɛ u bɛ président faga ka tila k'u yɛrɛ faga tɛ kɔrɔbɔ dɛ Bazoum ala ka hinɛ la k'i dayɔrɔ sumaya i y'an kɔ kiti min na ala k'a nɔgɔya jɔnden ka bɔ fo lahara ka na Niger ta o yɛrɛ de ye ne dabaliya ban quoi terroriste ka bɔ fo lahara ka na kɛ Niger président ye mais a ka bon hakili ma a tɛ kulun kun na a t'a juru la lakasaba n'a y'a ka dulon min a bɛ n'i sigi ka manamanakan fɔ Mali bɛ nɛni Burkina bɛ nɛni bɛɛ bɛ dɔgɔya nin bilakoro fara 3 fɛ bɛɛ bɛ dɔgɔya nin fɛ jɔndenya la a ma ban bi nkalon kɔ filɛ dɛ wallahi n'a ka di mɔgɔ min ye tugu tiɲɛ kɔ n'a man di kana tugu tiɲɛ kɔ i mana fɛn fɛn kɛ tiɲɛ kɔnɔ i b'i yɛrɛ ye wa nkalon kɔ ye malo de Bazoum filɛ nin ka Niger tɔɲɔ ka Mali tɔɲɔ ka Burkina tɔɲɔ ka diɲɛ bɛɛ tɔɲɔ i y'a faamuya ka tila ka Nigériens faga juguw ye a ko bɛ cogo di bi u kana bila dɛ wa don o don i y'a faamuya b'a la k'a to kaso la a yɛrɛ bɛ bo min kɛ u ka tila k'o bo kɛ seri ye k'a d'a ma k'o min mɔgɔ fagala don jamana cɛla don Bazoum bɛ bo min kɛ dɛ o bo ka tila k'a tobi i y'a faamuya k'a kɛ seri ye k'a sigi a da la k'a bɛ min o de ka ɲi kafiri ninnu ma banajugu fura ye furajugu ye président kunturu ka t'i sigi a falen dulɔ la ko barika bɛ terrorisiw la ka tɛmɛ ale ka sɔrɔsiw kan ko terrorisiw ka kɛnɛ ka tɛmɛ ale ka sɔrɔsiw kan ko ale ka sɔrɔsiw ko hali u kana ye sa k'u bɛ terrorisiw kɛlɛ ko parce que ko barika bɛ terrorisiw la ka tɛmɛ ale ka sɔrɔsiw kan a bɛɛ banna bi a bɛɛ banna bi terrorisiw ka ɲɛmɔgɔ ye e de barika tɛ e la kuma ma se terrorisiw ma ka taa Niger kɛ mɔgɔ fagalaw marayɔrɔ ye ka taa Niger kɛ an juguw marayɔrɔ ye
Tchadi surasu mercenaires tun bɛ na Niger kɔnɔ cogo min ka d'u ye ni Burkina terroriste bunte o bɛ taa dogo Niger ni Mali y'u bunte o bɛ taa dogo yen alhamdulillah nin bɛɛ banna bi Mali bɛna lafiya Burkina bɛna lafiya Niger kaw yɛrɛ bɛna lafiya terroriste ko kɛlɛ bɛna ban pewu parce que terroriste ko kɛlɛ tun bɛ nin jamana saba de la terroriste tun bɛ nin jamana saba de la Mali Burkina Niger o tun bɛ nin jamana saba de la Ibrahim Traoré nana a bɛ k'a ta bɛɛ faga Mali bɛ k'a ta bɛɛ faga o tun bɛ taa dogo Niger de Niger président bɔra yen mɔgɔ kura min bɛ na o fana bɛ n'o bunteli daminɛ Niger kɔnɔ terroriste ko bɛna ban pewu walahi an bɛɛ bɛ lafiya Ala bɛ ko min na o tɛ tiɲɛ Afiriki jɔ waati de sera mɔgɔ si tɛ se ka bali i bɛ kafiriw de mankan mɛn ɲa bɛ CDR mɔgɔnin ninnu na k'olu bɛ coup d'état condamné aw delila ka don ko jumɛn de la n'Ala ye barika don a la aw delila ka don ko jumɛn de la n'a ɲɛna aw bolo n'o condamné coup d'état n'aw de taara kɛ sake n'aw de ala n ko ba ku ma yɛrɛ sutura kuma ma se mɔgɔ wɛrɛ ma ba ku a ma yɛrɛ sutura kuma ma se mɔgɔ wɛrɛ ma n'aw de taara fara jugu kan k'aw b'olu dɛmɛ ko coup d'état kana k'o la jugu mago de bɛ sa ka taa fɛ bilahi aw yɛrɛ ye coup d'état kɛ jamana la terroriste tun bɛ jamana kan jamana tun bɛ labila jamana tun bɛ lagosi wari nɔfɛ o man jugu ni coup d'état ye dabaranin na ko non condamne le coup d'état démocratie ma coup d'état fɔ aw faw tɛ ka sa aw baw tɛ ka sa aw ka dugu tɛ ka jɛni c'est ça mais ko a ka bon hakili ma coup d'état yɛrɛ kɔrɔ ye mun ye fɔlɔ o t'a dɔn coup d'état yɛrɛ ye fɛn min ye o t'o dɔn quoi ko président man ka bɔ yen président ta kun ye baara de ye président ta kun ye basigi de ye président ta kun ye de ka jamana kɔnɔdenw ni lakisi hɛrɛ ka na jamana kɔnɔ ni président dɛsɛra o la a man jugu ni coup d'état ye mais u bɛ n'u sigi ko bɛ i y'a faamuya b'a la misibo sanfɛla jalen don dugumala tolilen don n'u dabara ye aw mana kɛ mɔgɔ fɛn fɛn fɛ a bɛ sa CDR mɔgɔw u mana kɛ mɔgɔ fɛn fɛn fɛ a bɛ sa u mana kɛ mɔgɔ fɛn fɛn fɛ a barika bɛ ban u mana kɛ c'est que u mana don ko ko la walima u mana fɛn fɛn kanu Ala yɛrɛ b'o ko nagasi ka sɔrɔ olu ɲɔgɔn coup d'état kɛla tɛ yen an ɲɛ b'o la sɛbɛnni na Kawuju min kɔni barika t'o la an tɛna o tɔgɔ yɛrɛ fɔ k'olu bɛ coup d'état condamné wallahi en tant que aw de bɛ ka coup d'état kɛlaw dɛmɛ coup d'état bɛ kɛ fo lahara hali lahara coup d'état bɛ kɛ yen Ala ka barika don tiɲɛ na Ala ka komi anw tɛ se ka sinon Bazoum filɛ sisan i b'a boso de quoi ka dulon poto la drone min bɛ Niger ka bila sanfɛ a ka bâtard sauter nafala don voilà an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ i y'a faamuya b'a la an bɛ na Sadio Kamara waraba ne balimaw wallahi Mali jɔra ka ban dans l'histoire de Afrique histoire bɛɛ la o jamana tɛ min delila k'i jɔ Amérique ɲɛ ka Amérique jaabi ni Amérique ko kelen an b'a fɔ fila bi cɛ ka kɛ cɛ ye bilahi i siranna i bɛ sa i ma siran i bɛ sa Amérique de bɔra ka bin anw kan ko anw taara Wagner ta ko ka na n'o ye Mali kɔnɔ ko bɛ ka maliyɛnw faga ko sababu bɔra Sadio Kamara de la k'olu bɛ sanction da Sadio Kamara kan u y'o baara kɛ yɔrɔ min na an ka sɔrɔdasiw bɔra k'u jaabi ko n'i y'a mɛn ko Wagner k'a ju bɔra olu yɛrɛ de la ko n'olu tun ma Kadafi faga ko Mali tun tɛ taa Wagner wele ka na ni olu tun ma Mali ɲagami n'olu tun ma marifa di jugu ma u kana Mali ci ko Wagner ko tun tɛ y'a la ko yanni i ka jigin i bin yɔrɔ la k'i bɛ jigin i talen yɔrɔ de la ko balawu fɛn fɛn bɛ Afiriki tɔɔrɔ fɛn fɛn bɛ ko Amérique de nɔ don an ka ɲɛmɔgɔ bɔra ka nin communiqué de kɛ nka cɛ Afiriki bɛ jɔ sa wallahi n ko depuis kunu ma dumuni kɛ Bazoum ka coup d'état o kɛra nin kunnafoni duman fana bɔra i y'a faamuya bala an ka ɲɛmɔgɔw da depuis kunu ma dumuni kɛ n falen don komi dabi bilahi depuis kunu ma dumuni kɛ cela veut dire que hɛrɛ a bɛ mɔgɔ fa ka sɔrɔ i ma dumuni kɛ hɛrɛ bɛ mɔgɔ fa ka sɔrɔ i ma dumuni kɛ dans l'histoire de Afrique a ma deli ka kɛ fɔlɔ n'Amérique ko kelen Mali b'a fɔ fila ni Faransi ko kelen an b'a fɔ ko saba wa paga tɛ bɔ a la dɛ hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile foyi cɛ ka kɛ cɛ ye dɛ Amérique de bɔra i y'a faamuya b'a la ko Sadio Kamara n'i y'a ye bi Mali ka coopération ni RICI ka coopération bɛ ka fanga sɔrɔ barika bɛ ka don a la ko nin bɛɛ ju ye Sadio Kamara de ye k'olu bɛ sanction da Sadio Kamara kan k'a da Mise Jara kan i y'a faamuya k'a da Bagayogo kan an ka sɔrɔdasiw ka ɲɛmɔgɔ ko ka sanction da olu kan olu bolo n'o ye sanction da an kan an bɛ siran u ɲɛ ka tugu kɔ komi wulu n'a ko kala o banna o
Assimi de bɛ yen Sogɛl de bɛ yen Sadio de bɛ yen Modibo Kɔnɛ de bɛ yen i y'a faamuya b'a la Njaw de bɛ yen Wage de bɛ yen ne yɛrɛ bɛ yan an bɛ siran Ala de ɲɛ an tɛ siran mɔgɔ si ɲɛ an ka ɲɛmɔgɔw bɔra ka Amérique bila o place la an ka cɛ o bɛ kasi tuguni o n'u bɔra n'an y'u can sa i b'a ye sa o bɛ taa o b'an kɛ ko denmisɛnninw quoi o bɛ taa gâteau ni i y'a faamuya b'a la fini nɔgɔlen ni sabara dɔ ko nana an ka sɔrɔsiw dɛmɛ o nana an ka gendarmew dɛmɛ mais an mago tɛ nin si la an bɛ sira min kan foyi t'an bɔ nin sira kan bilahi wulu bɛ kule sugu bɛ jɔ Ala ka barika dɔ tiɲɛ la an ka ɲɛmɔgɔw ka communiqué lamɛn dɛ an ye min da Amérique kan Amérique ko k'an taara Wagner wele ko o bɛ ka maliyɛndenw faga Sadio ko nin bɛɛ nkalon k'u ka bɔ nkalon kɔnɔ u ka tugu tiɲɛ kɔ u ka bɔ jugusagodenya la u ka kɛ hɔrɔn ye ko tɔɔrɔ min bɛ Mali kɔnɔ bi k'a ju bɔra Amérique de la ko Amérique de Kadafi faga o Baraki Bama farafin lagalagatɔ min tun nana président la Amérique kunna n'anw tun bolo ko farafin bɛna lafiya Afrique bɛna lafiya jaa jɔnden don o de kɛra sababu ye ka Kadafi faga Kadafi salen u ye marifa di jugu ma k'u ka taa Mali fana ci Sadio Kamara ye nin don Américains tulo kɔnɔ kunu Mali l'État ye nin don tulo kɔnɔ kunu an ka communiqué lamɛn n'an bɛ taa an bɛ se Du gouvernement de la transition. Le gouvernement de la transition prend note du communiqué de presse par lequel le Bureau de contrôle des avoirs étrangers du département du Trésor des États-Unis d'Amérique annonce des mesures restrictives, unilatérales et extraterritoriales contre des hautes personnalités et valeureux officiers supérieurs maliens sur la base d'allégations infondées. Ces nouvelles mesures contraires au droit international que nous condamnons vigoureusement viennent malheureusement rallonger la longue liste des mesures agressives, des actes d'intimidation, de chantage et des campagnes hostiles contre le Mali au moment où nous sommes résolument engagés dans la lutte contre le terrorisme et l'insécurité sous toutes ses formes. Pour rappel, dans son communiqué numéro 53 du 27 mai 2023, le gouvernement de la transition a mis en garde les autorités américaines après leur avoir rappelé la série d'actes hostiles et provocateurs à l'encontre de notre pays. En outre, le gouvernement de la transition invite les autorités américaines à se remémorer constamment leurs responsabilités dans l'aggravation de la situation sécuritaire dans notre pays qui est consécutive à l'intervention militaire unilatérale de l'Organisation du traité de l'Atlantique Nord OTAN en Libye qui a déstabilisé toute la région. À cet égard, il est troublant de constater... Fali sara boci bana Mali bonyana ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan Mali ka di ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan Mali cɛfarin jamana ye ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan nka cɛ saya don balo tɛ u y'a bɛɛ fɔ ka ban pewu ka Amérique kun ci ka da fara ka tila ka su don nin kuma b'u tɔɔrɔ dɛ nin kuma b'u sɔgɔ a ye nin lamɛn dɛ bɛɛ ye nin mɛn an bɛ nin kuma fɔ yan don o don an bɛ nin kuma fɔ yan don o don ko balawu min bɛ Afrique cɛ nɔ tɛ Amérique de nɔ don an ka ɲɛmɔgɔw seginna bɛɛ kan ka nin bɛɛ don Amérique tulo kɔnɔ k'u kana kala don an tolen na u k'an to an ka sutura kɔnɔ i y'a faamuya b'a la u bɛ jugusagoya min na i y'a faamu k'a tɛ kɛ olu la bi dɛ Ala n ko walahi nin discours ye ne fa ka tila ka n lasunɔgɔ c'est à dire que a bɛ komi n ye nɛɛma jigin mɔgɔninfin kan quoi nin discours y'o de kɛ ne la quoi nka cɛ Ala muso bɛɛ tɛ den ɲuman wolo muso bɛɛ tɛ waliju wolo muso bɛɛ tɛ cɛkisɛ wolo n ko walahi c'est à dire que cɛw de bɛ Mali kunna bi quoi cɛw de bɛ Mali kunna bi Mali n'a fɔra ko Mali bɛ jɔ Amérique ɲɛ jɔn tun bɛ da la Mali de bɛ k'i jɔ Amérique ɲɛ bi ka Ala ta fɔ ka tori tɛgɛ k'o di Amérique ma nka cɛ an ka ninnu dɛmɛ dɛ walahi n'a ye ninnu dɛmɛ an bɛ se jamana jɔ tile kelen tɛ tile fila tɛ tile saba tɛ an bɛ taa dɔɔni dɔɔni de an bɛ taa dɔn a bɛ ɲɛnabɔ n'i ye fɛn kalifa hɔrɔn na a b'a dilan n'i ye fɛn di hɔrɔn ma bilahi a b'a k'a kɛ cogo la Amérique k'u kana kala don an tolen na dɛ i y'a faamuya b'a la ko n'u b'u ka molobaliya k'u ka kun ta ka bɔ an kan dɛ olu de ye Kadafi faga o jugement yɛrɛ bɛna kɛ aw bɛna aw jɔ an da la ko droit de l'homme i bɛ kafiriw de sigilen ko droit de l'homme a ye Kadafi faga kiri bɛ min Obama filɛ nin ye hali bi yoli la diɲɛ fɛ o ma minɛ Sarkozy ma minɛ
na jawndala ko ko ye droit de l'homme ye ala ka barka do nga nyamo la de wallahi ambe minni na ofeto Amerique ambassadeur aya gen ka boye Amerique ambassadeur mbe Mali kono aya gen ka bo anga jamana kono o de ba to jia quoi ay Amerique ambassadeur gen ka bo anga jamana kono mais Amerique il rien zéro à la base ala beaucoup tachien ku nagasi ku halaki tellement ko e mo tono ngo non ngo wallahi ko nambeta malla sisa wallahi ambe ya blambeta malla mali yo no mali kadi te ni discours nous devons quoi ça ni nous ni ampula de quoi nous ni ça que nous ni bonya de quoi ni discours de kany ni chema chebulu to ka boka bi moka aw ye droit de l'homme ye d'entra Wagner wole de entra Subaga wole de entra Ejina wole de entra aw de mani ni be jute ga aw de mani be ka u re ka bara jugu kele ko be no turuta ka da mo ko Wagner na to makada fi faga meta Wagner wole na to ma fitina wole anga jamana ko na meta Wagner wole amito lu wole kana ay continue ku chanchande anga nyamoko ay continue ku chancha ninde kadi awni ay wamba ko fe amba udeme ani wallahi amba adi awma wallahi yani ko se awma be tagama unde su kan folo amba ko de ninde aketoro wa herebe ninde ko fe lafia be ninde ko fe ka firi boke la bana ka moko president jugu sago be jamana kuna na tara nyega na ta koko na tara diskuru kala wala ka bo dafa be ti kun fara kogoku a jolembe kasa yerema o laga to be jamana kuna tum bolo ko ni subaga inana dunya be basigi dunya be lafia mais daga de buko ta chen wati de serawo ambu foku wali nyumandon ambe teme ka bueno ambe na baraba minkera dogona dugula anga soda su ye baraba minke amena dogona kuma kan kala o koku nison jalendu ko anga soda su ye toro si fara kunu ko aka bo hakelima ko ni barakera olu ba fo ni baramake olu ta fo mali be josa Bazoum bine mi flene toro suko yɛrɛ bana pewu Bazoum bine mi flene toro suko bana pewu parce que toro su tun bɛ bɔ Niger de kana Mali attaquer Bazoum tagali wala hɛrɛ ba do Mali ma an ka dɔgɔnɔw lamɛn dɔgɔnɔ dugu la k'u nisɔndiyalen don k'u sewalen don k'an ka sɔrɔsiw ye baaraba de kɛ kunu ko toro su fɛn fɛn tun b'u ka yɔrɔ na k'u y'a bɛɛ kun ci k'a bɛɛ dafara an ka cɛ lamɛn a bɛ hakɛ to de. Oui, c'est lui qui doit diriger la c'est pas celui-là. Voilà, Abe Haketo, Mbakala, pour que, voilà, aujourd'hui, le 26 7e mois 2023, en mercredi 2 de là. On y est, qu'on a fait Doumae, qu'on a fait Douman de tout, Bopi Dogona, vraiment bi, sûrement, en mission dialendo, armée paramonke. Vraiment, on va fouler. Lieutenant Moula Dikoye en bas fo Dante Folimena vraiment anana en fait un exemple vraiment bi bara mon kera et Koro Marala et Noé John dugu min be John koni asuye bara mon kera et Koro Soration fait en beau fo koni ko dansoko vraiment ambe min fo Mali nyamoko ye o ka cɛw bila o ka baara kɛ o ka cɛw bila o ka baara kɛ parce que min be ambe cɛla jɔ a y'a bɛɛ fɔ ka ban ko kunu ko baara min kɛra an ka sɔrɔsiw fɛ Bangasi mara la ko a ka bɔ hakilima tɔrɔdusu fɛn fɛn tun bɛ ko y'a bɛɛ faga a ma bɔ ne da kɔnɔ dɛ n'anw y'a fɔ ko an bɛ transition ko an kɔrɔ ka jalibe a donna ta mɔgɔ minnu yɛrɛ bɛ tɔɔrɔ kɔnɔ olu de bɔra k'a fɔ ko an ka sɔrɔsiw ye tɔrɔdusu faga i y'a faamuya wala Bangasi mara la ko a ka bɔ hakilima n'an bɛ taa an bɛ se o en tant qu'an bɛ k'u kun ci nin cogo la o bɛ ban o olu tɛ ka mɔgɔ faga anw an de bɛ ka mɔgɔ faga olu la an tɛ ka mɔgɔ kelen fana faga an tɛ ka fila faga an bɛ ka mɔgɔ bayirika de faga olu la don o don a bɛ ban o u kana dan ka dɔrɔgu min dɛ hali n'o ye tasuma kunu an jɔlen bɛ an b'u bɛɛ faga u b'a bila fana fura t'a la ala ka barika don Mali armée la ni Asimi tuma na a tɛ jɔ ni Sadio tuma na a tɛ ɲɛnabɔ ni Sogɛl tuma na an tun tɛ segin an danbe kɔnɔ wa an ka t'o kɔ dɛ k'a fɔ Mali cɛ ani muso denmisɛnnin mabakɔrɔw an ka ninnu dɛmɛ ninnu ka san 2 in kɔnɔ o ye baara kɛ depuis ala ka Mali da baara ɲɔgɔnma deli ka kɛ o ye baara kɛ depuis ala ka Afrique dugukolo da Mali tɛ dɛ depuis ala ka Afrique dugukolo da baara ɲɔgɔnma deli ka kɛ wa an ye sira de furan ka jɛ passe a delilankolon bɛ jamana fɛn fɛn kunna a bɛɛ tagatɔ don
ani sira de furan ka jɛ passe bɛɛ bɛ ka kɛlɛya Mali la bɛɛ bɛ ka ɲabɔ Mali nɔfɛ i y'a faamuya bala wa a lagasa den bɛ Afrique jamana fɛn fɛn kunna bɛɛ tagatɔ don CEDEAO a citɔla don den kuraw de bɛ na den saramaw de bɛ na den ɲumanw de bɛ na faso halaladenw de bɛ na Afrique ta k'u jɔ n'a ye n'an bɛ taa an bɛ se ka dɔgɔnakɛ fɔ ale min kɛra sababu ye ka kunnafoni ci an ma ko an ka sɔrɔsiw ye baaraba kɛ u ka dugu la cɛ dɔ de y'a ci ma a bɛ bɔ dɔgɔnɔ dugu la a yɛrɛ bɛ kɛnɛ kan ye ale de y'a ci ma ko an ka sɔrɔsiw bɛ baara la dɛ ko kunu ko ye tɔrɔsi baden de faga ala ka barika don an ka sɔrɔsiw la an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na Kadɛri Mayiga a kuma minnu bɛ k'a fɔ Sogɛli ma Sogɛli bɛ 75 millions de ta par mois a bɛ tila k'o tila ko a bɛ 75 millions min ta k'a b'o di vidéomaniw ma vidéomaniw k'a ma jamu ala ka hinɛ aw la k'aw dayɔrɔ sumaya cɛkɔrɔba in i m'a ye ale tɛ kuma wa ale tɛ kuma a tɛ mɔgɔ jaabi depuis M5 ko kɛlɛ galon sugu bɛɛ dara la e y'a bɔlen ka kuma wa sɔn jugu bɛɛ dara la a sisan u ɲɛ b'a la a bɛ ka Mali jɔ Mali bɛ ka segin a danbe kɔnɔ k'a bɛ ka wari min ta k'a bɛ k'o tila ani vidéomaniw de cɛ e ni mɔgɔ y'i dɛmɛ n'i ye hɛrɛ sɔrɔ i b'a tigi dɛmɛ dɛ o de ye silamɛya o de ye hɔrɔnya ye bɛɛ banna Sogɛli la fo nin vidéomani ninnu an y'a ye o M5 cira k'a yɛrɛ kɛ ka M5 kɛ taɲiniyɔrɔ ye mais nin vidéomani ninnu ma sira bila Sogɛli ma sira bila u tor'u danbe kɔnɔ tiɲɛ kɔ ye hɛrɛ de Sogɛli ka hɛrɛ sɔrɔ a ka ban vidéomani la o tɛ kɛ dɛ nin vidéomani ninnu ka fini nɔgɔlen n'u ka samara kolon n'u ka fɛnw de tun bɛ Sogɛli nɔfɛ Sogɛli n'a ka basanbaw waati min na bɛɛ tun bɛ fɛ ka décourager waati min na bɛɛ tun bɛ fɛ ka kɛlɛ feere Sogɛli n'a ka vidéomani de jɔra n'a ye wari di olu ma u n'a ka kan ni maa kɛrɛ fɛ fana kan ka k'a fɛ ni maa y'i dɛmɛ n'i ye hɛrɛ sɔrɔ i kana ɲinɛ a tigi kɔ o ye silamɛya ye o ye hɔrɔnya ye o ye danbe ye i b'o mɛn kafiriden ninnu de da kɔnɔ e t'i seri ɲamɔgɔden i y'a faamuya b'a la e ye IBK dɛmɛ a 2018 ka campagne kɛ IBK ye yanni i k'a dɛmɛ i y'a nɛni fɔlɔ ka danbe bɔ a la ka tila ka taa tugu a kɔ ka campagne kɛ 2018 Karimu Keyita y'i wele i y'a faamuya b'a la k'a y'a mɛn k'i bɛ ka campagne kɛ a wolofa ye k'o diyara ye k'o bɛnn'a ma k'i bɛ mun fɛ Karimu Keyita y'i wele don min na k'u bɛ mun fɛ lagasa ni bɔnɛma wolo ni jugu sago k'ale tɛ foyi fɛ ni malo tɛ malokini naji ma nin tɛ don da la walahi ale bolo ko bɛɛ y'ale ɲɔgɔn dangaden de ka IBK dɛmɛ 2018 pour k'a ka kɛ président ye Karimu Keyita y'a mɛn ko Tiseri bɛ k'u dɛmɛ a ye Tiseri wele ko mun de ka di ye i bɛ so de fɛ wa walima i bɛ miliyari de fɛ walima i bɛ mun fɛ k'ale bɛ malokini najima de fɛ Karimu Keyita ko n'i bɛ malo fɛ na Bamako an ka kini dun ka salon kɔnɔ a image bɛ yen de danga safinɛ kunba olu bolo ko Sogɛli olu ɲɔgɔn de Sogɛli bɛ wari min ta a bɛ k'o di vidéomani ma o de bilahi anw tɛ wari ko an b'an faso de kɔ ni Sogɛli ye sira bila n'an m'a bila ala kana hɛrɛ k'an ye an tɛ mɔgɔ kɔ dɛ an bɛ jamana de kɔ a bɛ ka jamana de jɔ a bɛ ka baara kɛ tiɲɛ kan Mali bɛ ka segin a danbe kɔnɔ a bɛ k'a fɔ ko Sogɛli bɛ ka wari min ta jaa Sogɛli t'o ta ne y'a fɔ yan a mɛnna Asimi Sogɛli i y'a faamuya Sadio Kamara Mali fonctionnaire bɛɛ ye dɔ bɔ a ka sara la o de tun bɛ ka don kɛlɛkɛminɛn na an ye nin fɔ yan mais a tɛ don tuloden kɔnɔ an ka Kadɛri lamɛn dɛ Sogɛli tɛ 75 millions ta a bɛ 25 millions de ta 25 millions yɔrɔ o t'a ka sara ye o ye i y'a faamuya b'a la caisse noire de ye o ye caisse noire de en cas ni kungoya sɔrɔ walima ni dunan min nana jigin a fɛ i y'a faamuya walima n'a kan ka voyage min kɛ président tɛmɛ i y'a faamuya ministre tɛmɛna 75 millions Bubu Sise n'a ɲɔgɔnnaw Sogɛli ta filɛ nin ye 25 millions an ka Kadɛri lamɛn dɛ a tɛ nkalon tigɛ silamɛ don hɔrɔn don halaladen don an ka lamɛn dɛ a bɛ n'a bɛɛ fɔ n'a ka di min ye k'a ta n'a man di min ye k'a to ye. Merci en réalité i ka kuma in na fili yɛrɛ bɛ e ka question kɔnɔ mais min ye jaabili kɛ a y'a dabɔ a kama ka jaabili kɛ k'a da i ka question kan parce que a b'a dɔn fili b'i ka question na e ko ne ko sara mais ne m'a fɔ sara ne ko fond de souveraineté le premier ministre ka fond de souveraineté o ye 25 millions ye ngo président de l'Assemblée du CNT nga l'État est 35 millions ye c'est ce que j'ai dit le fond de souveraineté mais m'a fɔ salaire mais puisque ale yɛrɛ da y'a fɔ e ɲɛna ou a y'a fɔ aw ɲɛna ko
CNT ko o président ka sara ko ye 5 millions ye a m'o de fɔ aw ɲɛna ayiwa maliyɛnw ne b'a fɔ aw ɲɛna premier ministre ka sara ye 1 million 200 de ye premier ministre ka sara yɛrɛ yɛrɛ 1 million 200 bɛɛ bɛ ka anw kɛlɛ CNT la mais ne bɛna fɛn dɔ fɔ aw ɲɛna a ka bon hakili ma ko in ka dun ka se yɔrɔ min ma caman bɛ u t'a dɔn u t'a faamu dɔw bɛ ka mɔgɔw bila ka Choguel kɛlɛ hali CNT kɔnɔ parce que Choguel ye audit kɛ a ye assemblée nationale ka audit kɛ k'a sɔrɔ assemblée nationale mɔgɔ kɔrɔ dɔw bɛ hali bi CNT kɔnɔ o mɔgɔ kelen ye Choguel wele k'a fɔ a ɲɛna ko n'a ma audit ko dabila k'a bɛ kɔrɔtɛ kɛ k'a bon k'a faga ayi ne t'o fɔ aw ɲɛna depuis 1991 l'Assemblée nationale n'a jamais été auditée n'a ma kɛ Choguel ka nali ye mais n tun tɛ fɛ k'a fɔ o don ko a ka ca c'est à dire que dɔ ko ma ko ko i y'a bɛɛ fɔ n ko n ye min fɔ a tɛ 10% bɔ n ye min fɔ a tɛ 10% bɔ depuis que Mali depuis démocratie nana depuis 1991 Assemblée nationale a ma audité. C'est le Premier ministre Dr Choguel Kokala Maïga qui a audité dans le cadre de l'audit des institutions qui est une exigence des 10.17 mesures du comité stratégique du M5 RFP. Depuis on a audité de quai, on a jamana fan de audité. Choguel y'a audit tan saba de kɛra n bɛ fila de fɔ Choguel ye Assemblée nationale ta kɛ ka tila ka Haut Conseil Haute Cour de justice ta kɛ n bɛ dan ye o de kama dɔw bɛ fɛ k'a dun parce que u b'a dɔn ni audit ninnu bɛɛ résultat bɔra ne balimaw aw yɛrɛ ɲɛ bɛ Choguel kɛlɛkun na aw tulo b'a la Kader Maïga y'a bɛɛ fɔ ka ban pewu Choguel juguya kun filɛ nin de audit de bɛ ka kɛ CNT kɔnɔ bi audit de kɛra assemblée kɔrɔ kɔnɔ assemblée min tun bɛ bɔ tile la Choguel nana audit de kɛ audit kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye mɔgɔ minnu tun bɛ assemblée kɔnɔ jamana nafolo kɛra cogo di o bolo o sɛgɛsɛgɛli de bɛ sen na o de la mɔgɔ kɔrɔ minnu tun bɛ bɛɛ ka assemblée kɔnɔ o dɔw bɛ CNT kɔnɔ bi a audit min bɛ ka kɛ a bɛnnen tɛ olu ma parce que olu da tun bɛ tulu la faso nafolo kasa bɛ olu nɔfɛ o ye faso nafolo buruja Choguel tɔgɔ tiɲɛ kun filɛ nin de Choguel kɛlɛ kun filɛ Choguel juguya kun filɛ mɔgɔ minnu tun bɛ IBK ka assemblée kɔnɔ olu dɔw nan'u yɛrɛ sɔrɔ an ka Mali kura CNT kɔnɔ bi zonw Choguel nana assemblée kura min tun bɛ yen mɔgɔ minnu ye baara k'a kɔnɔ a bɛ fɔ k'olu nɔ minɛ i b'a dɔn zon tɛ u fɛ dɛ o ka go zon ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan Choguel kɛlɛ kun filɛ Choguel juguya kun filɛ maintenant bɛ taa bɛ se tiɲɛ de tɔgɔ ye ko ala bin cogo t'a la wallahi ni danbe tun tɛ nin cɛkɔrɔba in na ni anw tun y'a tɔgɔ fɔ yan wallahi mais a bɛɛ b'anw dɔn sa an tɛ mɔgɔ kɔ dɛ a fɔra yan wari d'u ma a fɔra nin dira ma nin dira ma an n'olu tigi bɛ cogo di bi an b'olu bila ka faso ta an tɛ mɔgɔ kɔ dɛ an bɛ jamana de kɔ wa kuma fɔ an na ba filɛ bɔra k'a fɔ tun k'a bɛ 75 millions de ta ne y'a fɔ yan siɲɛ joli n ko Choguel ye dɔ bɔ a ka sara la Assimi kelen tɛ dɛ Choguel ye dɔ bɔ a ka sara la Boubou tun bɛ 75 millions de ta par mois Choguel filɛ nin ye bi 25 millions hali Njaw ka fond de souveraineté ka ca ka tɛmɛ Choguel ta kan Njaw ta ka ca ka tɛmɛ Choguel ta kan président ka sara a bɛ sara min yɛrɛ ta min tɛ fond de souveraineté ye a yɛrɛ ka sara 1,400,000 Choguel ka sara 1,100,000 cɛ ninnu bɛ k'a kɛ faso ye de quoi ninnu bɛ k'u nin di de faso ma n'aw ma fɔra ninnu na malo b'a kɔfɛ dɛ n'aw ma ninnu to yen lebu de b'a kɔfɛ mɔgɔ min y'a fɔ a dɔnbaga de y'a fɔ wa a tɛ nkalon tigɛ depuis ala ka d'a ma nkalon tigɛ Kader Maïga depuis ala ka d'a ma nkalon tigɛ nin de tun bɛ bula don Karim Keita la nin de tun bɛ faso defa a bɛ sa walima a bɛ balo i bɛ ka tile la nin de tun bɛ t'i sigi arajo so la diɲɛ bɛɛ tulo b'a la ko Karim Keita n'a fa ye Mali ci tɛ nkalon tigɛ dɛ Kader Maïga tɛ nkalon tigɛ Choguel tɛ 75 millions ta Choguel ka sara 1,200,000 1,140,000
fonde souveraineté min tun bɛ di bubu sise ma $75,000 Sogɛl nana a banna o la ko $20,025 b'ale bolo n'an bɛ taa an bɛ se hali bi ala ka tiɲɛ dɛmɛ hali bi ala ka tiɲɛ dɛmɛ ninnu y'u nin di k'a kɛ faso ye ka baara kɛ tiɲɛ kan n'aw ko k'a bɛ na o minɛ k'a di nsow ma walahi anw tɛ sɔn bilahi an tɛ sɔn i m'a mɛn Sogɛl kɛlɛkun filɛ nin de mɔgɔ minnu tun bɛ fanga kɔrɔ la olu dɔw de bɛ anw ka CNT sanuma in kɔnɔ bi olu dɔw de bɛ Mali kura in kɔnɔ bi zon kan ka taa kaso de la zon da man ka don jamana ko la Asimi constitution min pasitɔ filɛ nin ye walahi ni mi jɔ i jɔyɔrɔ la mɔgɔ fɛn fɛn y'a faso misɛli de suɲa i y'a faamuya b'a la hali bilakoro ka bɔgɔ kana kalifa ma kuma ma se jamana ma o de ye sariya ye o de ye loi ye mɔgɔ fɛn fɛn delila ka sɔnni kɛ jamana kɔnɔ o pilasi kan ka ye kaso de la o pilasi man ka ye jamana jɔ kɛnɛ kan mɛ n'an bɛ taa an bɛ se a bɔra ka Kadɛri ka discours lamɛn Sogɛl juguya kun filɛ nin ye audit de kɛra IBK ka assemblée kɔrɔ mɔgɔw kan i y'a faamuya b'a la a dalilu sɔrɔla k'o ye sɔnni kɛ i ma o don Jarasuba ninnu bɛɛ welela Jarasuba ninnu bɛɛ welela o don Jarasuba de tun ye assemblée kɛsɛri ye wari bɛ taa maraso min kɔnɔ o kile tun bɛ Jarasuba de bolo c'est normal denmisɛnninw bɛ bila u ka Sogɛl nɛni mais a tɛ marché yan i kumana dɔrɔn ni tiɲɛ don an b'a dɔn ni kumana dɔrɔn ni nkalon don an b'a dɔn i ŋaniya ye min ye n'i y'a bɔ i da kɔnɔ dɔrɔn an b'a ta fan faamuya depuis u bɔra ko bɛ molobaliya ta ka ɲɛsin Sogɛl ma an m'a fɔ ko Mali ko tɛ an m'a fɔ aw ye ko jamana ko tɛ wa Sogɛl kɛlɛkun filɛ nin de sɛgɛsɛgɛli de bɛ ka kɛ assemblée kɔrɔ mɔgɔw kan olu de bɛ an ka bi CNT kɔnɔ u tɛ fɛ sɛgɛsɛgɛli ka k'u kan u tɛ fɛ ka taa kaso la aw bɛ Sogɛl buruja ka nkalon t'a la walasa nɛgɛ bɛ se ka bɔ maliyɛndenw na cogo min na mais a tɛ marché yan a tɛ passé yan an jɔlen bɛ yan ka Sogɛl dɛmɛ fo an joli laban voilà an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na comment ça s'appelle Barnou Gambi wallahi i ye mɔgɔba de ye i ye mɔgɔ ɲɛnama de ye i bɛ fantanw dɛmɛ mais min ye vidéoman millier ninnu ye i sen bɔ a bɛɛ la i k'i ka baara kɛ i bɛ hinɛ fantanw na de i bɛ baara caman de kɛ Mali kɔnɔ mais min ye vidéoman millier ye i sen bɔ a la dɛ sinon Maliw b'a kɔfɛ Maliba de b'a kɔfɛ Prince Diallo taara kuma min fɔ ko e de ye avocat ta k'a di comment ça s'appelle Fanta Sise ma o kuma a kɛra nkalon ye mais ne kɔni bɛ min fɔ yɔrɔ ma jan ka bɔ nin ko sugu ninnu na i sen bɔ nin ko sugu ninnu na parce que cɛ min b'i kɛrɛfɛ i ka conseil walima i ka garde corps je sais pas o bɔra k'a kuma démenti ko Prince Diallo ye kuma min fɔ ko tiɲɛ t'a la ko i t'a Fanta Sise dɔn kuma ma se ka avocat ta ka d'a ma ko i tɛ TikTok sanfɛ i tɛ Facebook sanfɛ nin si t'i ka téléphone kɔnɔ an bɛ min f'u ye izini jɔ komi Seydou Keita filɛ k'a kɛ cogo min na wallahi hali salen kɔfɛ i tɔgɔ bɛ fɔ izini jɔ Seydou Keita filɛ ka izini min jɔ maliyɛn bayiriga de bɛna taa baara kɛ Barnou Gambi o ɲɔgɔn jɔ Mali kɔnɔ tubabuw b'o de kɛ o jɔ i k'a di maliyɛndenw ma i k'i sen bɔ nin dangatɔ ninnu sen na ka n'i sen don ninnu sen na dɛ Fanta Sise m'a ba to yen a m'a ka kabila to yen kuma ma se fɛn ma i y'a faamuya b'a la Barnou comment ça s'appelle Prince Diallo a bɔra ka nkalonfin da i y'a faamuya b'a la cɛ tɔgɔ Barnou Gambi la wallahi Prince Diallo wallahi ni m'i sen bɔ ninnu i ɲɛ t'i ka kɛlɛri bancogo la Prince Diallo tun ye ko daminɛ ni vitesse ye cogo min na mais a tila ka t'i fereke dangadenw na ninnu mana kɛ mɔgɔ fɛn fɛn fɛ i tɛ don da la u mana tugu mɔgɔ fɛn fɛn ko i tɛ lafiya u mana k'i fɛ i bɛ sa walima i bɛ kɛ wulumusonin bo bi ye i bɛ mangoya e Prince Diallo filɛ nin ka bɔ ko e bɛna Fanta défense ta cɛ tɔgɔ Samasego kama a kɔ taara kɛ malo ye ko Barnou Gambi de avocat ta k'a di aw ma aw ye jɔn ye ni Barnou Gambi bɛ avocat ta k'a di aw ma aw ye jɔn ye bon o yɔrɔ bɛɛ Barnou Gambi ka garde corps walima a terikɛ je sais pas o bɔra ka jaabili kɛ ko fili bɛ i ka kuma la hɔrɔnya kɛnɛ kɛ i kan ka kɛ cogo di artiste yɛrɛ barika mana ban fo ka t'i jigi da vidéomaniw de kan mais a ka bon hakili ma quoi artiste yɛrɛ e ye dɔnkili fɔlɔ min bɔ ko nin tun ye duba dɔ ye duba in tun ka di sa ka Asimi ninnu fasa da ko dɔnkili ɲɛnama o kelen tun bɛ se k'i ka diɲɛlatigɛ dilan o kelen o tun bɛ se k'i ka diɲɛlatigɛ dilan mais i y'o dɔnkili da ka tila ka i sen don manamana kow la
ka n'i sen don n t'a dɔn fɛn sugu dɔ la depuis ni sama se k'u ka ɲɔgɔn classe ne y'a fɔ n k'i k'a dabila nin ma ɲi ma a filɛ nin bi i bɛna concert kɛ faransi hali mɔgɔ tan tɛ taa i bɛ taa concert kɛ yan fɛ mɔgɔ yɛrɛ tɛ bɔ mun kosɔn i y'i sen don dangaden minnu sen na ni m'i sen bɔ ninnu na ka sira jɛlen ta e tɛ don da la bi la hali ni bana ye minɛ mɔgɔw b'u tɛgɛ de fara ɲɔgɔn kan k'a dɛmɛ ni m'i sen bɔ ninnu sen na walahi ka n'i sen bɔ ninnu sen na a filɛ nin i taara k'i bɛ mɔgɔ min ne ma ninnu tɛ se ka sayi n'u ninnu kɛra i fɛ walahi diɲɛ bɛɛ bɛ ban i la diɲɛ bɛɛ de bɛ ban i la fantasiso ninnu ma ɲi kafiriw don a filɛ nin ye émission kɔnɔ ka i ka nkalon jɔ i la bari ni Gambie de ye nin ta bari ni Gambie de ye nin ta a dalilu t'i bolo foyi ninnu y'i sen bɔ ninnu sen na i bɛ se dɔnkilida la i ye beau gosse de i cɛ ka ɲi i y'a faamuya b'a la a fɛn b'i la mais k'i ni ninnu de to ɲɔgɔn kɔ i tɛ ci ka ci a sɛbɛn k'a bila race bala yɛrɛ de l'homme tranquille depuis Paris n t'i dɔn ayiwa o t'an ka domaine yɛrɛ ye ka don artiste milieu ni o t'an ka fɛn ye dɛ mais ni tiɲɛ nana an b'a fɔ de n mago tɛ dɔnkilida la an tɛ dɔnkili yɛrɛ lamɛn an bɛ kuranɛ de lamɛn kuranɛ i y'a faamuya b'a la ne bɛ wajulikɛla min yɛrɛ lamɛn kosɛbɛ i y'a faamuya b'a la o ye Traoré de ye quoi comment ça s'appelle Ousmane Traoré n b'o de lamɛn kosɛbɛ Ousmane Traoré le barbier la bonmosi jɛman in i y'a faamuya b'a la Ousmane Traoré n b'ale lamɛn kosɛbɛ n'o bɔra yen nɔ ani comment ça s'appelle Sékou Blé n b'o fana lamɛn kosɛbɛ mais artiste milieu ninnu an t'olu lamɛn ten dɛ non an t'olu lamɛn ten voilà i sen bɔ ninnu sen na sinon malo b'a kɔfɛ i ka carrière ta tiɲɛnen b'a kɔfɛ i ka carrière ka jɔ a bɛ nin kɔfɛ ninnu ye k'u to yen Prince Diallo sinon fɛn bɛ yɛlɛ la ɲin tɛ fɛn min t'a kɔnɔ an bɛ aw bila hakɛto bɛ kuma kɔnɔ video signalé la an ɲa tɛ commentaire la an ɲa tɛ fɛn fɛn na mais an bɛ kuma in kɛ maliyɛndenw b'a mɛn a bɛ taa fana a bɛ se a sera la ni video kɔni ma tigɛ n'u m'an bali video kɛ la commentaire kana dan k'a fɛnkɛ dɛ mais an bɛ taa de voilà video daminɛ o y'a signalé commentaire foyi tɛ ka bɔ n bolo yan mais ka bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ fɛn fɛn tun bɛ nin na mɔgɔ fɛn fɛn bɛ ka i y'a faamuya video partager k'aw bɛɛ lajɛlen fo voilà video fɔlɔ o tigɛra an bolo filanan fana an y'o daminɛ o y'o fana signalé commentaire ni fɛn bɛɛ jɔlen don mais ɲa bɛ n yɛrɛ kɔni sigilen na voilà kumakan fana je crois que ça va ka bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ fɛn fɛn tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ an bɛ ɲɔgɔn bolo anw kan ka taa vacances la à partir ni sini bɔra la vendredi an bɛ taa vacances la sini kɔni an bɛ yan ka video kɛ n'o bɔra la fo le 28 août 4 semaines an bɛ o vacances kɛ k'an reposer peut-être n'an ye temps sɔrɔ wula fɛ an bɛ video kɛ mais mois de août o y'an ka vacances ye quoi tous les mois de août o y'an ka vacances ye ka aw fo ka wale ɲuman dɔn an kanubaga minnu b'an ka video partager ka aw fo dan tɛ foli min na an bɛ ɲɔgɔn bolo Afrique jɔra Mali sago bɛ ka sɔrɔ Africains sago bɛ ka sɔrɔ Bazoum ala ka hinɛ la ka dayɔrɔ sumaya coup d'état kɛra ale la ale ka présidenya banna kunu pewu an bɛ ala de deli Asimi ɲɔgɔn kan na Niger kɔnɔ mɔgɔ min faso kanu b'a la mɔgɔ min tɛ nkalon fɛ mɔgɔ min nata t'a la mɔgɔ min t'a yɛrɛ yira mɔgɔ min ta ye i y'a faamuya ka la faso ko ye komi Asimi an bɛ ala de deli o ɲɔgɔn ka na Niger kun na n'o o ɲɔgɔn nana Niger kun na dɔrɔn o ye hɛrɛ sɔrɔlen ye Afrique bɛ jɔ pewu hakɛto bɛ kuma kɔnɔ wasalamu ala ka bi diya